faso dɔn y'an ka seko dɔ ye u ko ten dɔn o de kɛra seko de dɔnko fɔlɔfɔlɔ ye o tuma faso dɔn a ti mɛn tugun muso TV aw ma y'a bɛnna muso TV ma maa ka dɔnniya fɔlɔfɔlɔ bɛ daminɛ i ba de ma o de ye muso ye faso dɔn a kana fɔ aw kɔ dɛ a bɛ muso TV de kan. Amakura kura santani savale amakura faso dɔn na malene. Assalamu alaikum, je me présente Fatim Diabaté haut de gamme. Alors je vous invite tous à suivre le Faso Don Best of sur la chaîne Mousso TV les samedis à 14h et le dimanche rediffusion à 20h. À ne pas manquer sous aucun prétexte. Aïwa malien tiana musonga foli ba obele jeli. Aw kun sigileme ka fɛ min ma kɔnɔ o de bɛna daminɛ. Faso Don ka première édition Best of de bɛna daminɛ. Mousso TV sanfɛ chaque samedi à partir de 14h. À rediffusion chaque dimanche soir à partir de 20h. Ok ni ko duman kana fɔ o kɔ dɛ.